ni mai masora chama nzigime ka nyamada kanyeshi jabaranumo wala sa famuya bise soro au fe Sherifla TV bamananga kuna foni na mimbi wala like au ye malikunga ani jien fan wore ukunga amba fo ngo ninye akumasele bakuruba kuna foni flade do anga jamana wasablo nyama general de corps d'armée Maliki Jaw aye la sigide vla bisimila la sigide folo Venezuela la sigide Mali jamana kono la sigide plana Japon jamana la sigide Mali silamato nga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali Manyema Mali silamadina nyema nga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silamana de meto ansaru nyajora Sayyada Sherif Usman Madana Haidara chrétien dine Manyema do bisimila bangoni jangena bugu sirifila duba kono na kunye wale jumando ye kanyeshi ama kuna kunena kumaba nunu blade do farabike minunga kuna koni mise to bla kalase au montoni au dangana anga jamana wasablo nyamaba ni oye general de corps d'armée Maliki Jawye aye la sigide mvla bisimila wasablo nyama ya sokono la sigide folo oye Venezuela la sigide ye unambe wale nyumandon volila kanyeshi anga franjoro fanga wasablo nyama mo uka jamana tokola wasablo flana ngafo la sigide flana mimbe similala oye Japon la sigide Mali jamana kono anga mami ngume ni mbara ushiriali keneka Kadija Traoré ni sedu nyare anga jeka nyama dauka sorali umbe ni la jere nanga mako audience ale kun folo o minyena mala ni République bolivarienne ambassadeur nabe talike jamana flaw wasablon ni nyoronche bara nyoronyala la jere flana sinfe no la nyana mala ni Japon ambassadeur o minke la jie fanga batiki doye wati ni fitini konnana ka sanga nuga jamana dunga boldi nyoromai uya jira uga korofowla ko olu beni Mali wa olu be Mali deme usenu damayira bela jerenina wala sa Mali kura kasika jo ni jamana flaw wasablon ni nyoronche bara ame awladuna ka foko ni audience de kofe ambassadeur flaw ka ni sonja jira ka sanga nu ka kuma fale ni frontière la fin wasablon wasadunga nyamai ameta bangoni jangena bugula sirifila duba kono Mali silamatonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali Manyema Mali silamadina nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silamana de meto ansaru nyajora Sayyada Sherif Usman Madana Haidara chrétien dine Manyema do bisimila minu nambe bunyama segina kanyeshin sirifike mo akache siri bawla jamana kono jamana basigilni akolo sumani bara minu ngembe afe jango dine ukaseka ku Mali kono kanyo mine Mali denya jurubala unana o wale nyuma ndon voli de la certificat fe ami awladone ya kafo anga jatala lutu siribe alekumei makabila se mambe samaira sanukulu kana buyonya kerengerne ke kataka nyeshi Mali islamique tonka franyo tomba au conseil islamique du Mali Manyema bamo akaja kana wale nyuma do korofota kanyeshi amo kasangani cheserne uleka jombeke affaire dujogo mwani ta odeye yela nyini bawye munu hunyerani ke walina minkera collectif intellectuel des chrétiens du Mali maufe kanyeshi enfana nkaramo ase de Sherif Usman Madana Haidara mo auna kunye minyebi ode kana ka ifo ka boya masegi ke ema kanyesi iga keta obela jelemani jamana kono mimbatu ni ameseka ke nywafe keleyan be ani basigi oka sabati Mali jamana kono antama kunye ofoli de anyera kufo ka banje kulu do tokola anaja anyi kadakuru nya damado ninfo ojaguluka nya foga ban chrétien bolo fara fon fembe Mali kono nimbe mogobe jakulina jakulute malayambi mimbi chrétien fara nyanga katemenenga oye afembele wele ba foloye flana ambe bamago chugo mi ambe region kono nawla chugo kelena
ka sanga ni bonyonya bara ye collectif intellectuel des chrétiens du Mali o tegalangolo mana o dokumu kondana o ye o ka kanu sebentia ka sanga ni walenyuman don gafe do ani bible kopi kelen tale ye kadi zamzame yumo anye tableau di ama kanyesi akachesiri de ma ani avec fɛn kɛ Mali jamana kɔnɔ walsa jamana denw ka to bɛn ani kelenya kɔnɔna na tableau in bɛ o de kofɔ a bɛ wagati janbɔ kabini anw dɔw ye denmisɛnnin ye an bɛ karamɔgɔ lakodɔn fo kana se bi ma an ye a ka cɛsiri ye jango ni kɔsala in na kuma minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ ka futinɛ wuli jamana kɔnɔ an b'a ye ko kuma caman na a bɛ bɔ a bɛ kuma walsa ka o kow lasa ka jisuma kɛ olu fura ye anw ka jateminɛ na ni maa bɛ ni ɲɔgɔnna ko kɛ maa bɛ fo i yɛrɛ la ci la a ka kan an ka wuli a ka se a ma maaba don ni maa o maa bɛ yen ko a bɛ a da don jamana sumali ko kuma na o kɔrɔ b'a yira ko a ka jamana de ka d'a ye anw fana dun ye maa minnu ye an ka jamana ka d'an ye ka da yɔrɔ jumɛn kan fɔlɔ an bɛɛ ye adamadenw ye an bɛɛ ye maliyɛnw ye ne bɛ miiri k'a fɔ ko maa i b'i ka ala ko kɛ o ka sɔrɔ i bɛ dugukolo dɔ han ni a ma ɲɛ ni i b'o dugukolo fɛ ani ni k'i bɛ maaw fɛ hali ka kɛ ala sira yɛrɛ kan maaw kanuya bɛ daminɛ ka jamana kanuya de la i bɛ jamana de kanu fɔlɔ ka jamanadenw kanu ka sɔrɔ ka se i yɛrɛ ka diinɛ kanu ma o na sira fɛ ni maa o maa bɛ o sira taama a ka kan foli ka kɛ o tigi ye o ka sigi baaraw kuncɛlen ni Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛmaa ye nabaw ye o kanusɛnw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni o bɛrɛ ko ɲuman ye Sherifula duba kɔnɔna na nisɔndiya ka bon kosɛbɛ ka da mun kan maaba don a ka sɔn an ka na ale fɛ yen ka a ka wagati ta ka an lamɛn o kɛra fɛn belebeleba ye an bolo fɔlɔ filanan a ye kuma minnu fɔ a ye ladilikan minnu di a ye walawalali minnu kɛ ka ɲɛsin fɛn dama dɔw ma minnu tun bɛ se ka kɛ ko bɛ maa kamana gan an y'a faamu k'a fɔ ko maa min don a kan ka mɛn an kɔrɔ ka an ladi hali bilen maa min don a kan ka kɛ an kɛrɛfɛ ka hakilinaw di walsa an ka ko dɔw taabolo dɔn an ka fan fɛ nisɔndiya ka bon bi kosɛbɛ ka ɲɛsin nin ma ni an tun ma na peut-être fɛn caman bɛ yen an tun tɛna n'olu faamu nka an nali a y'a to an ye fɛn caman faamu fili dɔw tun bɛ se ka kɛ dɔw kɔnɔ o filiw olu banna donc nisɔndiya ka bon hali bilen ka ɲɛsin nin wagati barosigi ma o ka laseliw kɔnɔ o labanna ka wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma o ka kɛ bɛn ani basigi karamɔgɔ ye janko kɛlɛɲɔgɔnya baaraw bɛ se sabati ba Maliba kɔnɔna na ayiwa an bɛ welekan min lase maliyɛnw ma n bɛ sigi yɔrɔ dɔw kan o ye jumɛn ye an bɛɛ ye adamaden ye n'an bɛɛ ye adamaden ye an bɛɛ kɛra maliyɛn ye anw ka kitabu b'a fɔ ko a ka fisa an ka delili kɛ jamana ye an bɛ min kɔnɔ walisa o jamana ka to hɛrɛ la ni jamana bɛ hɛrɛ la jamana kɔnɔdenw bɛ hɛrɛ la o na sira fɛ n b'a lase maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma ko an ka kɛ an ka jamana fɛ fɔlɔ an ka kɛ an ka jamana ka basigi ni a hɛrɛ fɛ n'an kɛra an ka jamana basigi n'a hɛrɛ fɛ an bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ kamasɔrɔ an tɛna se ka kɛ jamana fɛ n'an tɛ jamana kɔnɔdenw fɛ wa maa i mana kɛ siraya fɛn o fɛn na walisa a ka ye k'a fɔ ko i ka siraya ko a taabolo a minɛcogo a ka di ye fo i ka k'i maa ɲɔgɔn fɛ n'i ma k'i maa ɲɔgɔn fɛ a kɛra tɔ ka jɛ ye an m'aw ladɔnniya k'a fɔ collectif intellectuel des chrétiens du Mali ye jɛkulu ye min kɔnɔna na Mali chrétien sobaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ Mali faaba kɔnɔna a bolofaraw bɛ Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka se Mali kɔ kan a fɔ Nigeria, Niger, États-Unis ani Faransi. Kɛnyɛrɛ ye dɛmɛnikɛ jɛkulu min bɛ wele ko Pasinda ni a ka baara de bɛn bɛ ɲigirɔ gɛlɛya kɛlɛli ma ka ɲɛsin an balakaw ma a ye dɔnda kawuriya kɛnɛ sigi senkan tile 2 kɔnɔ ka daminɛ tarata kana se araba ma ka ɲɛsin kulu ma a kɛmɛ ka kulu minnu sigi ni olu bɛ baara in nɔgɔya a bolo u k'a ma ko cadre de concertation o baara ninnu kɛra Safiyatu Sidibe Daramani Maliw ka seereya kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada. ONU-FEM ka manda min sinsinnen bɛ cɛ ani musow cɛ kɛɲɛni ma ani coopération allemande ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ u ye projet dɔ sigi sen kan min hukumu kɔnɔ dankari bɛna ta ka kɛ damatɛmɛ walew binganiw
ani waleya jugu mu bɛ ta ka ɲɛsi muso ani musomaninw ma cɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu jɔyɔrɔba ka kɛ dankari wale ninnu jɔli la. projet in bɛ ka labaara Pasenda fɛ o min ka baara sinsinnen bɛ cɛw ni musow dankayani ma walasa ka musow ani musomaninw olu ka hakɛ yakubaya ka kɛrɛfɛden kɛlɛ muso kunda ani ka binkani kɛ walew mun bɛ kɛ musow la k'o si latunu. N'i y'a lajɛ san 2000 ni san 15 mɔgɔ min ɲangatara a taari jɔ mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 400 na ka b'o la kana se bi ma o ye san 9 ye. mɔgɔ min ɲangatara kɔsa in na o bɛ t'i jɔ mɔgɔninfin 16,000 la. hadamaden 16,000 o tɛ batara jama ye dɛ. n'an tora nin sira kan ni Ala ye si ni kɛnɛya di san 5 ɲinan kɔ mɔgɔ min bɛna ɲangata a da tɛ se ka fɔ. o de y'a to anw ko nin baara ye baara min ye anw kelen tɛ se fo an ka wele bila aw ma ka wele bila Bamako tigiw ma ka wele bila faamaw ma an kana an k'a lajɛ an bɛ se ka mun de fɔ an bɛ se ka mun de kɛ walasa ɲangata bɛ se ka dɔgɔya cogo min na san o san. a kelen bɛ ka dankari ala anw mɛriw ka furu siritaw la n'o ye violence conjugale ye. donc o kama ni anw welela nin kɛnɛ kan anw bɛ lawasa nin kɛnɛ in na kosɛbɛ ka da ka kɛnɛ in b'anw dɛmɛ parce que anw ka baara de ye nin ye an yɛrɛ b'an ka mɛriw kɔnɔna na à chaque fois que sisan n'an ye furu siri an bɛ sensibilisation kɛ VBG kan ka da ka violence a bɛ cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba a bɛ bɛɛ de concerné na sisan nɔ. donc o violence donc an bɛ sensibilisation k'a kan kosɛbɛ surtout moi an ka mairie la ni ye furu siri n bɛ n da don a la ka a walawalaw ye kosɛbɛ. donc a ka bɔ an taabolo la violence a tɛ fan si fɛ ko violence dagalen don a tɛ donc n'a tɛ wajibiya ko mɔgɔ ka violence kɛ an ka bɔ an taabolo yɛrɛ de la k'a bɔ an ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na. baara bololalen sinsin bere dɔ ye ka an ka ladala ɲɛmaw dugutigiw b'o la diinɛ ɲɛmɔgɔw b'o la ka se ka faamuyata bonya k'u la faamuya danatɛnɛ wale min bɛ ta ka musow ani musomaninw sɛgɛrɛ u fana ni jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na VGB in kɛlɛli la ka musow ka den kɛrɛfɛ kɛlɛ ka u sigi u ka hakɛ kɔnɔ. ne kɔni bolo VBG kɛlɛli la anw jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ parce que anw bɛ a daminɛ ni a laban na. VBG ko ni ka furuw don anw b'a daminɛ la ka furuw bɔ anw b'a la gɛlɛya min b'a kɔnɔ o kumaw fɔli na maaw la bɛn anw b'a la. donc o sira kan an y'a ye k'a fɔ an bɛ tɔn dɔ de sigi an ka laadala mɔgɔw i n'a fɔ an ka dugutigiw n'an ka alimamiw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw chrétien b'o la protestant b'o la silamɛ b'o la donc olu fara ɲɔgɔn kan olu bɛ tɔn minnu na o tɔn olu ka gɛrɛ olu la ani an ka dugutigiw fana reconnu na sisan nɔ Mali gouvernement yɛrɛ fɛ donc dugutigiw ka olu sinsin kosɛbɛ k'u sen don a la ani ɲamakalaw bon ni an ma olu gɛrɛ ɲɔgɔn na kuma ka don u ni ɲɔgɔn cɛ bon baara bɛ gɛlɛya. donc laɲini yɛrɛ o de ka dugutigi diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲamakalaw k'olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na olu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa dɔ bɛ bɔ ni jankata wale minnu bɛ yen ni a bɛ se cɛ ma a bɛ se muso ma a bɛ se denmisɛnnin ma donc walasa dɔ ka se ka bɔ a la. k'a yira u la k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ nin ye u bɛ ka faso yɛrɛ ka an dɛmɛ an ka baara kelenw de la parce que an bɛ ka dɔ kɛ ka ban donc n'u ye anw dɛmɛ o la kosɛbɛ an bɛ se ka folikan dɔrɔn de s'u ma k'a f'u ye k'a fɔ k'a diyara an ye k'a bɛn an ma a jɔyɔrɔba de yɛrɛ parce que n'i y'a ye k'a fɔ ka nin dɔ bɔra nin na parce que u ye baara caman kɛ ka tɛmɛ ni projet min yɛrɛ nana kɔsa in na o nin ye projet kura ye an hakili la n'o fana waliyara kosɛbɛ a b'a to yɛrɛ n'a ma pewu en tout cas a bɛɛ caman bɛ bɔ a la donc fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka ye mais a kana se basi ma yɔrɔ ma o de bɛ ne bolo k'a fɔ cɛ o muso bɛɛ ka sabali bɛɛ ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ k'u ka wagatini kɛ ɲɔgɔn fɛ. nin dɔntakawura kɛnɛ in a bɛ sigi janvier kalo tile 8 a n'a tile 9 san 2025 Memorial Modibo Keita la n'o bɔra ye. Pasenda n'a baarakɛɲɔgɔnw n'u senfa ka Kayi région ani Sikaso région sɛgɛrɛ. fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Mohamed El Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye bina kɛ di a burankɛ
Imam Asani Useini fa ni oye Imam Aliyu ye ka sangani aka bangeni nyanyanu ye amba Aidara Tanti Jara Tunkara bibulika jo bakero ani jakulu mi menenyeshi me ademeni mo akokono ni ko kuloba Imam Ali Alasago Jama Sago kasangane bi araba dunya nye uye beseya wale buluda kanyeshi bangoni jangena bugu sirifila mo kerengerani nyana sirifila misiriba uye oseba korosania utemene ko getora mi bo sirifila dafe katabla rompoina nimbela jele saniara bara udamena nani Fatia Taliye ka amba Aidara Tanti Jara Tungara eretu keneka anga maminu ye bara Nigeria Abdul Karim Sakoni baba Keita undu ukasora lifle Seydina Ali n'o ye alakira a balimakɛ a n'a burankɛ ye nɛɛma ni kisi b'a ma o bangeni nisɔndiya baaraw bolodalen sherifula duba kɔnɔ o kɛra laada ye hakilina don min n'a bɔra an ba yɔrɔ n'o ye madame Hadara Tanti Jara Tunkara n'o ye an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Hadara ka sotigi ye a baaraw daminɛna ni yɔrɔ saniyali ye n'o ye an karamɔgɔ ka misiriba nin ye fo ka taa se sira min bɛ bɔ balontan tɛrɛ yɔrɔ min tɔgɔda bɛ an karamɔgɔ la ka tɛmɛ a ka da fɛ ka taa fo tournée na n'o ye pɔn yɔrɔ ye musobaw bɔra n'o ye club Imam Ali Alasago Jama Sago o musobaw ye ka caya ka na ni yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen fura k'a jɛ k'o kɛ u ka kanu tamasiyɛn k'a yira sherifula duba la k'a fɔ alakira kisi nɛɛma ba ma a y'a ka denbaya minnu kofɔ n'a ye o to silamɛw bolo yan nɔ association Imam Ali a musobaw k'olu se ye min ye Ali bangeni nisɔndiya la o de ye nin ye u nana ka caya ni furannaw ye ani serpiyɛriw n'o ye yɔrɔjɔsilanw ye ka taa se arakilɛtiw ni u ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ka na an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hadara a ka misiriba in k'a ko k'a jɛ ani sigida yɔrɔ caman kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an balima kerecɛnw olu ka église min bɛ yen u taara nin kɔnɔna fɛnɛ furan k'a jɛ k'a yira k'a fɔ sigiɲɔgɔnya ani malidenya o bɛ u n'u cɛ nin bɛɛ lajɛlen sababu bɔra an karamɔgɔ Imam Ali ale bangeni na k'o bonya kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma Imam Ali Alasago Jama Sago a tɔn musow bɔra an ba ka welewelekan kɔnɔna na n'o ye Tanti Jara Tunkara ye komi a bɛɛ b'a kalama kaloba min jɔra ni o ye arajaba kalo ye an ka imamba ni o ye Imam Ali alayhi salam alakira Muhamadu Mustafa burankɛ ani a balimakɛ ni ɲɔgɔn ɲɛnajɛ in kun ye k'ale ka anniversaire ɲaɲaliw de kɛ komi o kalo yɛrɛ jɔra ni o ye arajaba ye wala baara in hakilina bɔra an ba de la an ka musokɔrɔba ɲuman madame Haidara Tanti Jara Tunkara baara in hakilina bɔra ale de la an bɛ dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu k'a yɛrɛ ala k'a ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati baara in hakilina bɔra ale de la an b'a fɔ ka barikada an ka musoba minnu n'an ka cɛba minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada na tiɲɛ yɛrɛ la an b'u fo dante foli min na parce que ni baara ninnu yɛrɛ ye baaraw de ye quoi ni min kɛ i b'o de nafa sɔrɔ quoi ni min kɛ kira somɔgɔ ko la i b'o de nafa sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la parce que karamɔgɔ y'a fɔ ɲɛna ko alakira taara k'a ka denbaya de to silamɛw bolo quoi lahara a b'a ka denbaya ɲininkali kɛ silamɛw la an y'a ka denbaya traité cogo di an y'a ka denbaya minɛ cogo di o la ni kira ka denbaya ka ko dɔ wulila silamɛ dɔ man ka i tɔ to o la quoi silamɛ dɔ man k'i tɔ to o la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la baara ninnu ye yɛrɛ ye baaraw de ye quoi an b'a ka weledakan na n'o ye Imam Ali bangeni nisɔndiyaw ye o de sababu y'an se yan bi an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ k'an ba sanuman yɛrɛ fo a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen m'u ka baara de la an bɛ ala barikada bi ye Tani Jara de ta ye an bɛ foli lase a ma si kuntalajan ani kɛnɛya ani lafiya ani labanko ɲuman ala k'o da an ma ala k'a n'a wasa ala k'a n'a kɔlɔsi baara a daminɛ bi ye a kuncɛli hɛrɛ la ala k'o nɔgɔya ala k'a bɛɛ yira an na hɛrɛ la kira n'a so kama sɔli ala rasul alihamudulilayi nin baara in a nafa tɛ se ka fɔ ka ban ni ye bamananw ka dali don ko ni y'a ma an ka taa kunun ta yɔrɔ la i b'a sɔrɔ kunun ta de jala ni y'an ye an bɛna santɔw ɲini an tilala ka na alihamudulilayi hɛrɛ de ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenya Imam Ali an bɛ ale ka denw de la bi Imam Ali sirifu de bɔra Seydina Ali la n'i y'a mɛn ko Ali bɛ to a caman de bɔra Seydina Ali la an bɛ Seydina Ali barikada a n'a balimakɛ n'o ye Muhamadu ye an b'a ɲini ala fɛ u bɔnnaw an ɲɛ jɔlen don min na bi n'o ye Seydi Sherif Usman Madani a n'a ko ala k'u barika ala k'u kɔlɔsi olu de sababu y'a to anw de ye nin baara ninnu dɔn ka Imam Ali dɔn a n'a bɔnnaw a n'a furumuso a n'a balimakɛ n'o ye alakira Muhamadu ye o sababu la an ka karamɔgɔ de la n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara an b'a fɔ dandi foli min na si kuntalajan ala k'a d'a ma ala k'a n'a wasa kira bonya kama sɔli ala rasul mɔgɔ si mana foyi kama foyi tɛna d'i ma i de b'i ta bɔ ka na yan nɔ an bɛ ala barikada k'u fo
k'u wale ɲuman dɔn u ka baara ɲuman ninnu ani u ka dusukun ɲumanw na Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye a nafolo bɔla nafolo fɛn fɛn Ala k'a jidi Ala k'a barika hakilina jigima an ba n'o ye madame Hadra Tant Jara Tunkara ye ni tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Seydina Ali o bangeni waatiw mana se ka ni baara ni boloda ani baara caman wɛrɛw min n'a hɛrɛ bɛ se silamɛw caman ma. O de fana b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ma an ka jɛ k'a ɲamada. Kelenya miiriya ɲumanya kɔnɔ surasiya kelen kɔnɔ AES surasiw bɛ ka baara kɛ o hakilina de kɔnɔ ne ɲɛ Burukinakaw ka minisiri ka kuma ye minisiri min ɲɛsin bɛ Burukina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma Burukina jabara ninzo bala a ko kɔsa in na jamana sabaw ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ lakana nasira fɛ ko baaraba caman kɛra karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ko laba yɛrɛ min ni o kan ka jɔ hakiliw fɛ o ye jamana sabaw jɛra ka kɛlɛbolo min bɔ o kɛlɛbolo in ye baaraba de kɛ u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kɔnɔ minisiri y'a yira k'a fɔ jamana sabaw kɛlɛbolo k'u to munumunu zalo la an ka jamana sabaw kɔnɔ na u mana ye fan o fan fɛ u bɛ sin k'u yɛrɛ ye u ka so ten u ka jamana kɔnɔ ko ɲɔgɔnna fɛn ɲuman dɛ ko fɔlɔ ka kan ka gɛlɛ Burukina surasiya ma a kɛlen ka Jarawelela nɔbɔ ni Jarawelela y'a ka danjɛw sago ka ban Burukina surasiya tɛ se taa a nɔfɛ bilen k'o kun ye gwɛlɛyaba ye a ko jamana sabaw kɛlɛbolo min bɛ ka baarabaw kɛ nin ye lakana kɔrɔ jamana sabaw kɛmɛ ka minɛnw fɛnɛ bɔ ka bila u ka bolo kan min bɛ se ka baara fɛnɛ nɔgɔya u bolo min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛ ɲɔgɔnyaw ye sa a ko kuma bɛɛ hakili falenbalenw bɛ jamana ɲɛma sabaw minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ minisiriw minnu ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mu a ko yiriwali nasira ka Burukina minisiriso kelen de ye ko kuma ɲɔgɔnya tɛ a n'a toɲɔ minisiriso cɛ Mali kɔnɔ ani Burukina yiriwa nasira fan o fan o minisiriso tɛ yen Burukina kɔnɔ min ɲɛsin bɛ yiriwa ko ma k'a ɲɔgɔnna minisiriso min bɛ nin jamana fila tɔ kɔnɔ Mali Niger k'a ma kuma ɲɔgɔnya ni baara ɲɔgɔnya n'u don a n'olu cɛ a ko ka daminɛ juillet kalo tile 6 tɛmɛnen na ka na bila nin kuma in na ko baara caman kɛra fɛɛrɛ caman fɛnɛ bolo dara ko wa ko jamana sabaw ka laɲini fɛnɛ bɛ dangɛnɛmaya n'o ye jamana sabaw lakanani ko ni u yiriwali ye. Emmanuel Macron a ka kɔsa in na laseli a kɛra mafiɲɛya ye ka ɲɛsin farafindenw ma walikele farafina den caman y'a ye o ye cogo de rɔ farafina den minnu ka laɲini de ye jɔnyajuru in yɛrɛ de ka tigɛ sa Faransi jamana ni farafina cɛ o de y'a to Tchadikaw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ bi Tchadi jamana ɲɛma bɛ k'i kɔdon Faransi la Tchadi jamana ɲɛma Mahamad Idriss Déby Itno a ye Emmanuel Macron jaabi a ka minisiri ɲɛma ne o ye Ala ye ma ye Alina ye o fana ye Emmanuel Macron jaabi kɔsa in na Emmanuel Macron de y'a jira k'a fɔ farafina kɛra fitiri wale ye Faransi mo kɔrɔfɔ in ye farafinde caman dɔrɔ Tchadikaw ka minisiri ɲɛma ko Emmanuel Macron mo a ka dɔn k'a fɔ Faransi jamana kɛlɛcɛw ka Tchadi dugukolo bilali kuma min fɔra sanga kelen tɛ yɛlɛ a kan janvier kalo tile 31 nata don ko Emmanuel Macron ka kuma ninnu minnu ye nin ye ko neni don ka ɲɛsin farafindenw mo farafindenw ka kodɔn mo ko Emmanuel Macron ɲinɛ mɛ Faransi yɛrɛ dɔfɔ kɔ n'o ye tariku ye a ko n'ale ma fili a ma ɲinɛ dɔfɔw ye fɛn minnu fɔ sɛbɛnfɛnw na don min na Faransi jamana bɛ minɛ Allemagne fanga fɛ ka Adolf Hitler to a ɲɛmaaya la forobakɛlɛ ta ko 2nan na Faransi kɛlɛcɛ fɔlɔw wulila Tchadi dugukolo de ka yafaaba in yɛrɛ kɔnɔ yan Njamena o don a bɛ wele Faransi fɛ ko Fort Lami ka taa Faransi jamana bɔ bolo la nin ye Tchadi minisiri ɲɛma Ala Maye Alina ka kuma ye nka yan'o cɛ Tchadi jamana ɲɛma Mahamad Idriss Déby Itno Maréchal Emmanuel Macron gɛlɛ ka farafinde ka janfanjiya fɔ yɔrɔ bɛɛ a bɔra ka jira k'a fɔ Emmanuel Macron kɔrata kɔnɔ k'a fɔ bi tile ni kunun tile ye kelen ye a ye kuma ta k'a b'a jira Emmanuel Macron na ka sanga n'a ka kuma tiɲɛnenw ye ka ɲɛsin farafina ma k'a jiginna a la ko bawo ko Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ a tigɛ bɛ farafina na a tigɛ bɛ farafindenw na Emmanuel Macron nin don a kɛlen ka kuma ta janvier kalo tile 6 ka dugu ja tile 7 la a ko olu nana nin ɲumanyaba in kɛ farafina ye ka farafina kisi lakanabaliya mɔ ka farafina kisi ka minɛ jarawelelaw fɛ ko farafina ma da sɔrɔ ka Faransi wale ɲuman dɔn ko farafina na Faransi sara ni nin cogoya ninnu de ye a ka kɛlɛcɛw gɛni kɔrɔfɔ in digira farafinde caman na
Kongo Kinshasa ka ufe ni ye mafa wale kele ni ye kojugu ke min tita ifali ko aka joshi ka bo mineni sharia la o be Kongo Kinshasa ma nyemo demo hadamade nya hage la basa jakulo shi ka mangandi wale kele u dofe nyekuranji atnato Kongo Kinshasa jamana ka joshi ni ye Kongo Kinshasa ministry ka kuma ye ministry me nyashime kiri komo ka sabu ke bibina Kongo Kinshasa ma nyemo u kalengado ko fali ba mi meka kebi ko fa ka dabla shifina ka do de wili me Kongo Kinshasa minu ndakeme ni boy manana masumane kamarafa da ilaki kabuli mafe mine ilaki fa wale kele denda ni sanworo sanwolo la musumani ka bika ko jugu fuete witole mingelimu onama nya ka fo cheni fanga bonyana sa jamana nyemo yorude ya las yesa ka jetra ta bien mu e mawo mani menena ikuna jale oye tarabla kasola kasomi ni bi sayata nai nonda do la bi songa fadi hadamade ya hakela pasaje kulu de kele ko kuma menza ka ye ka fo kuma be demisonu ne be ka mine katani uye yorola yoro mini utela ko doy ko Kongo Kinshasa ma nyemo be ka hadamade ya hage buruja ni demisenu nu vali Kongo Kinshasa ka uka kiri ko ministry no e constant mutambai kuna fone di kenaseve ako mo kanuta nazara la jamana ukatabulo fe kibo ke itabulo ye farafina ako farazima na jira gafo mama ngafa sharia kono bli fali ndoke ko joshi kabo akama mine gafe uro aka sharia gafe uro aka kirili gafe uro on farafina jamana ofina ko joshi nyejugo nyanyuma ko tisekanye ko damvara bade be Kongo Kinshasa jamana ani faransi jamana che Kongo Kinshasa jamana be kele dadi robbi jamana ko yamba minembe wane ye Kongo jamana ka fere de yi haklina obi nyon dafadi muguni kese obeka ka barake kiri fene ka barake kiri ko ministry ko Kongo Kinshasa jamana tna jena ye dina unga nani ukatabulo ye ko jaku yaddo Kongo Kinshasa tabulo kono ko ba ko Kongo Kinshasa jamana asigi metabulo do deka a jamana de undambe ukala daw mi yere nani ni manga yinwilili hadamade ya hakela basa jakulu de nana mangati ko sayina ko Kongo Kinshasa ma nyemo demiseni minumi ni ubeka mo ubone unina ubulula fe no fe ni toko dambe ula ko kuluna kama keme ani mafula nyona minena ku jo ku ka kiru tige ningu do panguru kono katani uye fali yorola nga kiriko ministry ni oye constant mutambaye ay korofo ngalondigi ya ko demise nunu ndara kaso jugu bado de la ukoni mafa nga ube kaso mi ngoni no mado la bikina Afrika sayata naye kuna de ku mafa Canada ka uka fangasina mato nyema ne oye piara poliavroye ako kuma mimbe Amerika jamana nyema kura natada Donald Trump kwa bafe ka Canada fara Amerika jamana ka Canada ka jamana ya dabla ko Canada ka uki kepeu ne nana ministry nyema ya la je dungudu kwa matna tako flake Canada ni Amerika jamana chi ko wa kwa na fere beke Canada daje ukulakana kerengere ni nyana ayoro mimbe ni resela jamana ni Canada bisega surunya o fafe ani shini jamana ni Canada yamba ka surunya o fafe ko ni yoro bela jele na mine ako Canada tna ke chogoshila Amerika jamana maradoi ko bawo Canada ye jamana bay jamana kan horo ya lendu akwa jigimbe bi Canada ka ukabi ministry nyama de la no ye Justin Trudeau amase ka dasoro kumashi kanilase Amerika jamana ma nyemo mo uka donga fo Canada jamana adama jamana do jamana kan horo ya lendu atike jamana do ka marabulo ye ki jigina ministry nyama la janvier kalot le woro temene Justin Trudeau no ye Canada ministry nyama ye aya yira ka fo abina bo fanga nyinindo parti liberal nyama yala wabi bo ministry nyama ya fenena ni aka fanga nyinindo parti liberal nyama kuranana ama uladoni ka fo Canada ka uka wasadenziki kalata mimbi ministry nyama kuradi umo bawo oluka ministry nyama de be ina fo jamana nyama fanga famba be odero akanga ke octobre kalula ngabe songa kara kurula ka sabuke ministry nyama ya jira ka fo ba joro bla janvier kalo temene sega le chakeda dobe mimbi dasumumununge politiki mauni nyonje politiki binakuka ka doka fo mami makadibi nika nanos anaka uchakedan akada sumuzumunu na kanaka da kadu mana sigi keme sarala tani wolon vlangori nani ndronde ya yiraka fo Justin Trudeau bi ministry nyama ka koka bu imo afadenge
fanga sinamato nyema ni oye Pierre Polièvre ye mi meka jira ka fo ni nana ina Canada ka bonya sega mo ani America jamana che ni jamana de onsigi keme sarala bina ni nyona de keme ka jira ka fo ikadana ya baka na kera ministry nyamai. Alors defene be danzigi bamananga kunafoni na mi mvarala nyonga kalase aumo kunafoni diso nyamaya sofe ka benini manye ka ufu ka wale nyimando malikono ani malikoka amunu ngume ka nyamada akajabaranu umve ami ufu ka wale nyimando akafwaye ko akambe nye kuma wale na lakaje.